أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله لا يستعان إلا به، والحمد لله لا حمد إلا له، والصلاة والسلام على صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. Waleɲumandɔn foli ani tanuni, an tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲinɛ k'o kɛrɛnkɛrɛn aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen, aw minnu b'a ka baaraw bila k'aw sɔgɔlen to an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan. An bɛ kisi ni nɛɛma deli Alahu taala fɛ, Ala k'o caman jidi ne ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan. Ka aw bisimila aw ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan, ladabu kɛnɛ. Ne ni aw, an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ an ka denbayaw u ladabuko ɲuman, u maracogo ɲuman, i n'a fɔ alisilamɛya diinɛ ye a ɲini an fɛ cogo min na. Jogo ɲuman bɛ sabati an ka sigidaw kɔnɔna na, an ka jamana kɔnɔna na, i n'a fɔ laada don. An n'an ka seyidaw bɛ nin masala in kɛ cogo min na. Hali bi an ye kumana hijabu kan an ka sigida tɛmɛlen, n'o ye suturafini ye. An y'a dɔn k'a fɔ ko hijabu wajibiyalen don silamɛmuso kan. An da sera nafa dɔw ma. Hali bi jɛmukan in nɔgatugu don o la. Seyida, salamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Fo ka taa se Seyida Mariam, salamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillah, an ti a ko bila dagiri da la, ka d'a kan walanda in a ka di, a nafa ka bon kosɛbɛ, hijabu. Seyida Mariam, an ka sigida tɛmɛlen, ale tun ye caman fɔ a nafaw kan. An b'a dɔn k'a fɔ fɛn min don, a nafa ka ca kosɛbɛ. Ayiwa, faranga jumɛn fɛnɛ b'e bolo hali bi hijabu nafa kan? Alhamdulillah Seyida, an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barika da nin wagati in na, ka tila ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko an bɛ hijabu de kɔnɔna na. I n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na, hijabu nafa ka ca, an tɛ se k'a fɔ ka se ala dan na, mais hijabu ma faamu de. Sinon n'a faamuna, ee, nin nafa ninnu, an b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a kɔnɔ. Walayi, nka a ma faamu an fɛ yan kosɛbɛ, parce que an b'a ye hijabu biribali ka ca kosɛbɛ ka sago hijabu. An bɛ se k'a fɔ hijabu birila ka ca, mais hijabu biribali fana ka ca kosɛbɛ dɛ. Mais Seyida, ne hakili la, an fa ani an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara, ale nana ba don ko in na an ka jamana kɔnɔ dɛ. Siga fosi t'a la. Sinon waati dɔw tun bɛ yen nɔ, aa, hijabutigiw olu kun man ca kosɛbɛ. Wa hijabu kun bɛ kɛ cogo min fɛnɛ na, o ni nin kun tɛ O ni nin kun tɛ kelen. Nka bi bi in na yɛrɛ, n k'u b'a fɔ ko u bɛ disa ninnu dɔw wele de ko ansardine, ou bien ni ne ma fili? U b'a wele ten. N'i ye disabili ye dɔrɔn, disabila ye dɔrɔn, yan'u ka tɔgɔ yɛrɛ f'a ma fɔlɔ, u b'a fɔ ko est-ce que ko ansar de don. Ansardi, ko nin tigi ye ansari ye, aa, walima Hayidara ka mɔgɔ don. Hayidara ka mɔgɔ don. Siga tɛ nin kuma in na. An bɛ dugawu kɛ halisa, faamu ko ɲuman, Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Hijabu nafa ka ca kojugu. Seyida ye dɔ fɔ a la sigi tɛmɛnen na. Ni Ala ka jɛ ye, ne fana bɛna dɔ fɔ a la k'a tɔba to yen, sabula hijabu yɛrɛ filɛ nin ye, muso ka masiri yɛrɛ de don fɔlɔ. Muso ka masiri yɛrɛ de ye hijabu ye fɔlɔ. Ah Seyida, i ka kuma in ye tiɲɛ ye dɛ. Kuma dɔw la, i yɛrɛ ma n'i ka burumusi don, dɔw yɛrɛ b'i lajɔ: ah, e ye nin san min? A dɔw b'a dɔn, i b'a sɔrɔ disabirilaw tɛ. Disabirilaw tɛ. U b'a dɔn k'u pari n'a ye. A dɔw fana bɛ yen nɔ, bannikɛyɔrɔ t'an na. Hijabu a banniyɔrɔ tagalan don an fɛ yan, an yɛrɛ fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Caman y'a faamu ka kɛ n'i bɛ taa sangabɔda la dɔrɔn, i bɛ hijabu de biri. N'i ye muso jamakulu taatɔla ye, u bɛɛ lajɛlen kun datugulen don. Ni ansaru tɛ dɔrɔn, i bɛ taa sɔrɔ saya de kelen bɛ sɔrɔ o yɔrɔ la. U bɛɛ bɛ ka taa janaza kɛyɔrɔ de la. O la, bɛɛ b'u kun datugu ka taa yen. Ee, n'u taatɔ ye dɔrɔn, siran dɛ, i bɛ ka taa banniyɔrɔ de la. Bon, mun de la hijabu bɛ biri ka taa banniyɔrɔ dɔrɔn na? O tuma sisan, saya in, komi an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sa, n'i ye karisa kɔni salen, se banna ye de, a bɛ a ma bolo. Maa min ye hijabu birili kɛ a ma diyagoya ye, o la i b'a ye n'an bɛ t'o ka sangabonda la, an bɛ hijabu biri an kun na ka taa. Ka sɔrɔ min y'a k'a ma wajibi ye, ale bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. I mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Ala ye ɲɛ b'i la yen nɔ. Mais peut-être a bɛ kun de la k'a fɔ Ala bɛ sɔrɔ banniyɔrɔ dɔrɔn de la wa, an m'a dɔn min don, parce que an b'an datugu ka taa yɛrɛ de. Wa an yɛrɛ kɔni, an sabalilen don o donni kama. An taamacogo yɛrɛ kɔni, ayi, f'an b'an mɔrɔmɔrɔ ka taa an datugu ko ɲuman, ka sɔrɔ o de ɲinina an fɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na. Ka sɔrɔ sanga bonda dɔrɔn tɛ, janazakɛyɔrɔ dɔrɔn tɛ, ka sɔrɔ seli wagati dɔrɔn tɛ. Komi an bɛ hijabu nafa kɔnɔ. Sinon muso ka masiri fɔlɔfɔlɔ de ye hijabu ye. Seyida, n'i ye a don i la ka ban, i masiri la, a tɛ se bilen i ka taa fɔ k'i bɛ t'i yɛrɛ sɛgɛn ko fo n ka taa sanu de ɲini ka don ka na, bawo sanu bɛ kari masina ka na fo n yɛrɛ k'a sɔrɔ. I ka nin kuma in ye tiɲɛ ye dɛ. Arabukan na, u b'a fɔ ko hijabu k'o ye muso ka sanu masakɛya. Sanu masakɛya fugulan ye. I y'a ye? Bon, f'an ka hakili to nin na. N'an bɛ taa kungo kɛyɔrɔ la, i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min tɛ, mɔgɔ min bɛ n'a tɛ hijabu biri, ale bɛ ka hami tuma min na sanu siyɛnni ɲinini na, a bɛ ka hami tuma min na sanu buguliw ɲinini na, a bɛ ka hami tuma min na masiriw la, masiri minnu bangenen don, hijabu birila t'i yɛrɛ bila nin si la. Mais n'a y'a ka hijabu biri a kun na ka t'i sigi ka ban, kana siga dɛ, i bɛ taa sɔrɔ a bonyanen don o kɛnɛ kɔnɔ ka sago min bɛ ne masiri bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la. O la, i bɛna mun sɔrɔ yen tuguni? I b'a ye, masiri kɔfɛ tuguni, bonya fana sabatilan dɔ don muso yɔrɔ. A b'i ka bonya sabati. I mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, madama ne e ye hijabu birila ye, hijabu biribaliw cɛ la, a biricogo ɲuman yɛrɛ la, Seyida, n b'a fɔ k'a biri k'a fɔ k'i bɛ jan da Ala la dɛ, o ko tɛ dɛ. O fana bɛ kɛ yan. E, dɔw fana b'o kɛ. Dɔw ka hijabu biricogo la, n'i yɛrɛ ye, i b'a dɔn k'a fɔ k'a birilen tɛ Ala ɲɛsiranɲɛ kama. I b'o ye, hijabu biricogo don. E ye hijabunin ta k'a biri i kan na, ka sɔrɔ ka i ka masiri min bɛ tulo la k'o bila kɔfɛ, ka laban ka hijabu bila tulo kɔfɛ tantɔ. O la, masiri min bɛ buguli k'o bila fo bɛ yegebe yegebe u yɛrɛ bolo sa, n k'o wɔrɔ bɔ kɛnɛ kan, walima k'a bila kan na, masiri min bɛ yen nɔ ni o dalen don kan na, disi in yɔrɔ la, chaîne ninnu, o bɛɛ bɛ bɔ, o b'a bila kan fɛ ten dɔrɔn ka yan yɔrɔ bila. N'i y'o ye A dɔrɔn, bɛ fɔ o ma tɛ hijabu dɔrɔn ye. de k'a présenter kɛ. Voilà, k'a ta dɔrɔn k'a bila kun dara dɔrɔn ka jigin tan, walima k'a bila tulo kɔfɛ k'a melenge, walima ka hijabu don ka laban ka fini min b'e la, fini in serelen don i la, farikolo forme bɛɛ bɛ bɔ a fɛ, walima a tigɛlen don sanfɛ, sigilan dancɛ bɛɛ lajɛlen bɛ yen. A ka hakɛ to kuma Ala k'an fɔcogo la. sutura o la. O suturabili modèle, depuis nin ye, i b'a dɔn k'a fɔ k'o suturaw birikun tɛ Ala ko ye. Olu kɔni birila dɔrɔn, i yɛrɛ ɲuman k'a présenter ten dɔrɔn. O la, f'an k'an janto hijabu la. Mais ni maa min y'a biri a biricogo ɲɛ 40 yɛrɛ ma, k'i fari fan bɛɛ lajɛlen sutura ni a ye, i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, bonya b'i kan yen. I mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'a taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, sigiyɔrɔ ko la, e t'i jɔ i sen kan abada ko mɔgɔ tɔw bɛ sigi. I b'a ye, mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ o jama na k'a fɔ ko a ye sigilan di karisa ma k'a sigi. I n'a fɔ Seyida ye sotarama kɔnɔna ta fɔ cogoya min na, sotarama kɔnɔ, mɔgɔ min ka hijabu dafalen don, n'i donna sotarama kɔnɔ k'i jɔ, cɛw yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ, hali muso ɲɔgɔn dɔw b'a f'i ye ko a ye wuli a ka sigilan di karisa, walima o yɛrɛ bɛ wuli k'a jɔ ka sigiyɔrɔ d'i ma. I bɛ taa sɔrɔ hali o dɔw yɛrɛ bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ olu si bɛ sɔn ka kɔrɔ tɛ, walima n'olu bɛ taga filanan mais o bɛ e bonya i ka hijabu kama ka sigilan d'i ma. Wa fana, a hijabu nafa dɔ ye jumɛn ye? Hijabu birila mana fɔ ko n ko ka ban, hijabu birila sɛbɛ sɛbɛ, n'a ko n ko ka ban, minɛli kelen don a ma. K'a fɔ ko karisa ye nkalontigɛla ye, o man ca hijabu birila sɛbɛ sɛbɛ ka ko la dɛ. Mɔgɔ min a b'a kuma fɔ mɔgɔ min ɲɛna, o tigi ka ko ee, karisa, nin tɛ tiɲɛ ye dɛ. Hali ni a y'a sɔrɔ ko n gɔri bɛ kuma in na, walahi, i ka hijabu kama, ale bɛ tuguru a la, parce que a bɛ da la. Mun na? Ni sɔnna ka hijabu biri ka ban, O bɛ Ala ɲɛsiranya Ala ɲɛsiranya, a bɛ Ala ɲɛsiranya de ko fɔ. O la, o Ala ɲɛsiranya kelen o tɛ se k'o permettre o ka nkalon tigɛ cogo si la. O la, ale bɛ ka kuma bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ tiɲɛ ye. Wa a ka ca la fana, hijabu birila yɛrɛ yɛrɛ tɛ nkalon tigɛ fana, tɛ nkalon tigɛ. O la, an b'a ye, hijabu nafa ka ca. Wa n'i y'a biri i kun na ka ban, fo ka taa fɔ sa k'e ye hijabu bɔ i kunkolo la, i bɛ Ala bato de la. Seyida, i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ sa, i bɛ Ala bato de la. O la, an bɛ dɔɔni fɔ dɔrɔn k'a tɔba de to yen wagati cogoya kama, i y'a ye. Alhamdulillah, madame Kamina, an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalali ninnu na. Alhamdulillah. An b'a dɔn k'a fɔ hijabu, a diyagoyalen don mumini muso kan. An b'a dɔn laɲini dɔw de fana b'a la, saritiw de b'a la. Seyida Tarawele, madame Tarawele, Seyida Mariam, ayiwa, e bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna hijabu, silamɛmuso a ka hijabu, sariti jumɛn b'a la? N'Ala sɔnna, an b'a fɔ alihamudulilayi rabil alamin. An bɛ an lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo, cɛ ani muso, denmisɛn ani maakɔrɔba, Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Fɛn o fɛn kɛlen bɛ k'i ka baara bila nin wagati in na, k'i sigi k'i ɲɛ bɛ télé Sirifila ma, an ka foli ni barikada bɛ ka ɲɛsin a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Seyida bɔra ka ɲininkali min kɛ, n'o ye hijabu yɛrɛ birili. Kɔrɔ ye n'i ko hijabu, i ko disa, komi dɔw fana b'a faamuya o la k'a fɔ ko disabiri. Walima ni silamɛmuso yɛrɛ bɛna bɔ a ka soda fɛ, i kan ka bɔ bɔcogo jumɛn de la? Walima i ni walicɛw bɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ minnu na, fini fasugu jumɛn de kan ka ye i la? Ɔ, hakɛ minnu ɲininen don o la, taa hakɛ damadɔw la. A fɔlɔ ye min ye, min ɲininen don silamɛmuso fɛ, n'i bɛna bɔ kɛnɛma, k'i k'i fari fan bɛɛ lajɛlen sutura, fo n'a bɔra i ɲɛda la ani tɛgɛ kan fila la, n'o ye tɛgɛ fura fila, fo n'a bɔra o la, i k'i fari fan bɛɛ lajɛlen sutura. O de ɲininen don silamɛmuso fɛ kumana min na i bɛna bɔ, kumana min na i ni walicɛw bɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ minnu na. O kɔfɛ ye jumɛn ye? I fari fan bɛɛ lajɛlen bɛ sutura ni fini min ye, i k'i jilaja fini ka kɛ fini girinman ye, a kana kɛ fini fɛgɛman ye. Sira i n'a fɔ an ka disaw bɔlen don sisan, ɔ, an yɛrɛ b'a fɔ ko VIP, ɔ, o n'a ɲɔgɔnnaw, olu fɛgɛ. VIP? Awɔ, disa VIP bɛ yen koyi. Langanaw kɔni, a VIP, n'i y'a jɔ i ɲɛkɔrɔ, ɛ, sange yɛrɛ kɔ, ou bien i b'a fɔ cogo di, lilɔn yɛrɛ kɔ, i ɲɛ b'a a bɛɛ la. O de y'a VIP. O de ye VIP ye. O de y'o ye. Patronbaw de b'olu biri. O ye ka an VIP Ala ɲɛkɔrɔ, ka jan da Ala la, i n'a fɔ seyɔrɔ kuma. Aa, ne sutura ɲini ne fɛ k'e k'i yɛrɛ sutura, e ko i b'i yɛrɛ VIP ka bɔ kɛnɛma. Yɔrɔ kɔni min ɲinina kɔni, baara ma kɛ n'o ye dɛ. Fini min n'i b'a biri ka bɔ, k'i k'i jilaja fini ka kɛ fini girinman ye, a kana kɛ fini ye i ka masiriw b'i ye fini minnu kɔrɔ, masiri minnu bɛ kulo la, olu b'i ye fini minnu kɔrɔ, walima i yɛrɛ forme cogoya b'i ye fini minnu kɔrɔ, fini fɛgɛya fɛ, k'a kana k'o fini ye. K'i jilaja fini in ka sɔrɔ fini girinman don, fɛn min b'a kɔrɔla la, a tɛ se ka faamuya k'a fɔ ko nin de b'a kɔrɔla la. O de ɲininen don silamɛmuso fɛ sutura la, kumana min na i bɛ bɔ, walima i ni walicɛw bɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ min na. C'est n'i y'a ye maa ta ni ka segin ni walicɛw bɛ ɲɔgɔn ye, parce que an ka du kɔnɔnaw la, an b'a ye anw fɛ yan, farafinna de don, luwanse du, olu de ka ca an fɛ yan. Walima duba kɔnɔnaw. Duba kɔnɔnaw minnu jɛlen don duba kɔnɔ, cɛ dɔgɔkɛw, kɔrɔkɛw, olu bɛ yen nɔ, ɔ, dunanw, olu bɛ du kɔnɔna na, walima an bɛɛ luwanse, i bɛ taa sɔrɔ so bɛ soden 10 bɔ, a bɛɛ luwanse ɲɔgɔn kan. Ɔ, k'a fɔ n bɛ du kɔnɔna la, ka tafe kelen siri i gɛrɛnkala sanfɛ, ka tirikɔni kelen don, ka bɔ ten tɔ ko n bɛ n ka du de kɔnɔ, sariya m'o fɔ dɛ. Tant que ni walicɛw bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ min na, a ɲininen don silamɛmuso fɛ i yɛrɛ sutura. O de ɲininen don i fɛ. Wa i k'i jilaja, i bɛ fini min don dɛ, fini ka kɛ fini girinman ye. C'est i bɛ dɔw ye, hali u ka sokɔnɔ fini, dɔw bɛ sɔn ka bɔ n'o ye dukɛnɛ na, walima k'a fɔ n bɛna taa ɲɛgɛn de la, luwanse du kɔnɔna la. Yɔrɔ a bɛ tanga ta ka bɔ muso yɛrɛ kan, a bɛ bonya bɔ i kan. Muso muso ka baara ye fini lankolon donni walima fini fɛgɛmani donni, hali n'a sɔrɔ fini in bɛ a daminɛ i kun de la f'i sen, mais e farikolo cogoya bɛɛ yelen don fini in fɛ, a bɛ tanga ta ka bɔ e yɛrɛ kan. Minnu b'i ye a la, cɛ fara muso kan, a bɛ tanga bɔ i kan. Wa mɔgɔ si ɲɛ tɛ maloya i ma, hali denmisɛnnin na mɔgɔ la, kuma tɛ n'i bɛna bɔ kɛnɛ ma. Mais Seyida, n ko finiw de wari ka ca bi. Olu de wari ka ca. N m'a f'i ye ko VIP wa? 6000 de bɛ don olu disa kelenw na. Ka sababuya kɛ, ayiwa, yɔrɔ a VIP ma, yɔrɔ n'a fɔra ko sigiyɔrɔ VIP kɔni, fantan tɛ sigi yen. Nin bɛɛ si tɛ ne ka janjuru de ye. Seyida, minnu b'a kɛ, ayiwa, a b'a yira u la, yɔrɔ fɛnkɛnen don disabiri ye, ko n'i y'a biri ka ɲɛ, e ɲɛ ma yɛlɛ, e ma civilisé. O la a b'a yira e a civilisélenw bɛ yen, o la u bɛ sɔrɔ ka fɛgɛmaniw dilan. E bolo i suturalen don, ka sɔrɔ Ala diminen don i kɔrɔ, sabula e bolo k'i kɛlen bɛ ka disabiri i kun na, lankana dalen bɛ e kan fɛ, e kan bɛɛ bɛ kɛnɛ ma, i kɔ bɛɛ bɛ kɛnɛ ma, kana siyɛnniw yelen don, buguliw yelen don, farikolo cogoya bɛɛ yelen don. Seyida. Naamu. I da sera, an filɛ nin ye yɔrɔ min na nin, dɔw fana bɛ yen nɔ, kɔɲɔkɛyɔrɔw la, i b'a sɔrɔ suturakɛlaw yɛrɛ de don, mais mariage don, olu tɛ sɔn, u tɛ sɔn ka disa biri. O fana kiti bɛ cogo di? Ou bien o don kelen, Ala Ala Ayiwa. Ala bɛ kunnagolen bɔ. I b'a sɔrɔ olu ka Ala bɛ voyager o don kelen. N'o tɛ, an bɛ Ala min kɔni dɔn, o ɲɛ bɛ jɔn na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Silamɛ, ni a sabatira e yɔrɔ ka ban k'a fɔ k'i nana diɲɛ na, i totɔla ti yan. Wa ko saya b'i nɔfɛ, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, e b'i janto i ka kɛta kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, k'a sɔrɔ i hakili b'i ka Ala la. Seyida, i ma kɔɲɔ don ka denbajalatigi to ɲɛnajɛ la, a bolo bɛ ka kɔrɔta tuma min na, "Madamu karisa, madamu karisa", yɔrɔ n'o fɔra ka ban, a tɛ tɔ t'an na bilen. K'a to o kɛnɛ kan, ka denbajalatigi yaara ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la, mɛlɛkɛli mawutu y'a ka baara kɛ. E bɛ taa mun fɔ Ala ye n'an bɛ jalasiri la? A bɛɛ ka jugu, jalatigiw yɛrɛ, o ta ka jugu dɛ. Ne bɛ jalasiri la bi tile kelen, Ala bɛ yafa ma bi tile kelen, o tɛ foyi kɛ. N'o tile kelen bɛnna e saya don ma, i bɛ taa mun de fɔ? Kɛra baara ye. Seyida, n'an k'an bɛ don kɔɲɔyɔrɔ la, a ma nɔgɔn. Minnu mana kɛ jalatigi ye, balimamuso kuntigiw, Seyida, an bɛ disaw don sisan, an donnen b'o la ka tila ka masiriw d'a kan kɛnɛ kan. A fɔra ko sutura b'i don de mun kosɔn ka masiri datugu? Mais ni sutura donna ye, sutura don ka tila ka masiri da sutura sanfɛ, masiri a datugu, sutura don kɛra mun ye sisan? Ka sutura don ka masiriw bila a sanfɛ la, masiriw bɔ kɛnɛ ma mun kosɔn? A ka dɔn ko karisa parilen don, ou bien se bɛ karisa ye, sanu siyɛnni yɛrɛ de b'a ka disa sanfɛ. Yɔrɔ kɔni, disabiri nafa dɔgɔyara a yɛrɛ. Disabiri ni maa kan k'a kɛ, surtout fantan jamana na, fantan muso kɔni kan k'i wasa don a la kosɛbɛ dɛ, sabula ko caman bɛ yen, o daga t'i da la. Fo n ka sanu siyɛnni don, fo n ka garantie ba don, o daga t'i da la. I mana burumuso ɲumanin kelen sɔrɔ k'o don, walima a kɛra hali i ka waxi, i y'a kala k'a ɲɛ ka ban, k'i ka disa don a kan, i lafiyara. Ee, buguli ɲuman tɛ ne bolo dɛ, ne t'a dɔn ne bɛna taa nin denkundi yɔrɔ in na cogoya min na, siyɛnni ɲuman tɛ ne bolo dɛ, i ka ko t'o la, i lafiyara. Ko caman bɔra i da la, Ala yɛrɛ y'i lafiya. Mais o n'a ta bɛɛ, an yɛrɛ bɛ ka doniw de ɲini ka k'an yɛrɛ kan dɛ. Sera wagati n'a cogoya kama, an bɛ taa ɲɛfɛ. An ko i bɛ bɔ ni fini min ye, i jilaja fini ka kɛ fini girinman ye, a kana kɛ fini fɛgɛman ye. O kɔfɛ, i k'i jilaja fini ka kɛ fini fɛrɛlen ye, a kana kɛ fini seerilen ye. N'o tɛ, i bɛ sutura donna dɔw an caman ye bi, o de kama ne ko a ma faamu. N'o tɛ, e tɛ se ka fɛn kɛ fiyewu k'e jigi bɛ Ala ka hinɛ kan, masa min ye e bila a la, k'e bɛ tila k'a kɛ n'i yɛrɛ sago ye. O ye min fɔ k'i t'a kɛ ten, n'a sɔrɔ i kɛlen bɛ k'a faamu, sabula i b'i yɛrɛ tɔɔrɔ de, i tɛna nafa sɔrɔ a la, baraji t'i ye fo n'a kɛra tɔɔrɔ ye. Fini min bɛ don i fɛ, silamɛmuso, i jilaja fini in ka kɛ fini fɛrɛlen ye, kana fini seere i yɛrɛ la. Sitanɛ ka janjuru kama, o ye burumusiw bɔ ko molantiw. Molanti. I y'o don ka ban, mulu bɛɛ bɔra. A bɛɛ bɔra kɛnɛma. A dabɔra o yɛrɛ de kama, mulu yɛrɛ bɛ cogoya min na dɛ, o ka sin ka bɔ, o y'o tɔgɔ de da la ko molanti. O la sa, mulu yɛrɛ dilancogo, o bɛɛ ka da kɛnɛ kan. Sera an ka maakɔrɔw ka hakɛ to, hali camancɛ masiriw, i b'a ye o bɛɛ jate bɛ burumusi kɔrɔ. Tɔgɔ b'a la ko burumusi donnen don e fɛ, i datugulen don, tiɲɛ don dɛ, sanfɛ fo duguma fo bolokan fila. Mais burumusi min donnen don, sin bɛ cogo di, o yelen don, sigilanw bɛ cogo di, o bɛɛ yelen don, camancɛ masiriw, nin bɛɛ dɔnnen don, suncɛn b'i la, suncɛn t'i la, nin bɛɛ dɔnnen don. Ɛ, nafa jumɛn yɛrɛ o burumusi donna? Amina yarabi, amin. Min bɛ ɲini an fɛ, n'an bɛ bɔ, an k'an jilaja an ka fini don, fini min fɛrɛlen don an na, fini min seerilen tɛ. N'i b'i ka fini kala, a kala i k'a fɛrɛ, e yɛrɛ ni bɛ lafiya i ka fini kɔnɔ. Mais dɔw bɛ hali fini dontɔ la, tant que mɔgɔ ma fara i kan k'a sama ka jigin, mɔgɔ ma fara i kan k'a siyɛnni sama ka yɛlɛ, i kelen tɛ se. Hali n'a siyɛnni bɛ kɛrɛ de la, a seere kojugu, e yɛrɛ ni tɔɔrɔlen don, i sigilen bɛ, i degunnen don. Ɛ, nafa jumɛn b'o la? Nin bɛɛ ye diɲɛ de ye k'a nɛgɛ. Diɲɛ min tɛ to so ye, wagati kunkurunin dɔrɔn de don. I b'o wagati kunkurunin min kɛ, ne balimamuso, i ka Ala ɲini, i ka sutura don. Hali ni bɛɛ bann'i la k'i ɲɛ ma yɛlɛ, awɔ, i ɲɛ ma yɛlɛ, e mago b'i ka Ala de la, e mago b'i dayɔrɔ de la, e kan'o jate. Mais n'e k'i b'i ta diɲɛ horo hara fɛ, aa, diɲɛ tɛ to so ye dɛ. A mɛn o mɛn, don dɔ la i bɛna bɔ a kɔnɔ. O la, an ka sutura ninnu kɛ Ala y'a ɲini an fɛ cogoya min na. N'an bɛ bɔ, an k'an jilaja an ka fini fɛrɛlenw de don, minnu ka girin, minnu ti an farikolo jaw yira kɛnɛmanaw la. Seyida, n'Ala sɔnna, a faamu cogo ɲuman, Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma. Amina yarabi. Madame Tarawele, Seyida Mariam Tarawele, foli an b'o kurakura ye hali bi i ka nin kɔrɔfɔ sanuman ninnu na. An bɛ an kun da Madame Kamena kan. Seyida Zainab, Malimatu Mariam a bɔra ka caman fɔ an ye hijabu. Walima silamɛmuso yɛrɛ bɔcogo, hijabu yɛrɛ sariti, a ye caman fɔ an ɲɛna. Ayiwa, faranga jumɛn bɛ yɛrɛ fana bolo hali bi silamɛmuso ka hijabu sariti tɔ, i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye? Alhamdulillah, an bɛ se ka dɔɔni fara Seyida Mariam ta kan ni Ala ka jɛ. Silamɛmuso bɔli sariti la, an k'a dɔn k'a fɔ ko Ala ka ɲini fɛn de don an fɛ. Silamɛmuso, n'i bɛ bɔ dɔrɔn, k'i yɛrɛ datugu dɛ. I b'a ye, Ala ka kuranɛ aya dɔ bɛ yen nɔ, suratu Azabu yɛrɛ kɔnɔna na, Ala subhana wa taala a y'a fɔlɔ a ka nabi ɲuman yɛrɛ de la ye. A ko cogo di? A ko: ya ayuha nabiyu kul li azwajika. A ko: ya ne ka nabi ɲuman, a fɔ i furumusow ɲɛna, wa banatika, ani denmuso. Nabi ɲuman de ko do ko a ka nabi ɲuman yɛrɛ k'a ka Kiraba, kisi ya kiraba nɛɛma. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, k'a k'a fɔ a furumusow ni a denmusow ɲɛna, wa nisa'il mu'minina, k'a ni mu'miniw musow, ani mu'miniw musow. Mu'miniw mana jɔ nin yɔrɔ in na, e mɔgɔ min ko k'i ye mumuni ye, n'i bɛ disi gosi n'i ka silamɛya ye, e de ko k'i ye mumuni ye. Ala kumakan de ye nin ye koyi, ko kira Mamadu Mustafa k'a fɔ an ɲɛna, e ye mumuni, ne ye mumuni ye ka ban. O tuma, an ka kumakan in minɛ, an ka baara kɛ n'a ye. A ko cogo di? A ko: yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yurafna fala yuzaina wa kana Allahu gafuran rahima. Sadaqa Allahu lazim. Ni Ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ de kumakan y'an fɛ sera. A ko n'an bɛ an ka disaw biri, an ka disa bolo, an ka disa biri, ka disa bolo kɛ k'an kanw bɛɛ lajɛlen datugu, o de ɲininen don an fɛ. Ni an y'o kɛ, o b'a to an tɛna na dɔn, o b'a to an tɛna na tɔɔrɔ, an tɛna mɔgɔ yɛrɛ tɔɔrɔ, n'o ye walicɛw ye. Mais ni anw ye disa bila an kan fɛ, walima ka disa koronini biri, i n'a fɔ Seyida y'a fɔ cogo min na, e Ala, farikolo forme bɛɛ yira, i dɔnna o, e fari fan bɛɛ dɔnna, mun bɛ yen, a bɛɛ yira, a bɛɛ dɔnna. Maa tɛ ɲininkali kɛ bilen, nin ye mun ye, mun de bɛ karisa la, masiri jumɛn bɛ karisa la, ka d'a kan a dayɛlɛlen de don walima a koronnen de don. I yira, ayiwa, dɔ farali kungo kan, e yira, e dɔnna wa, i futinɛna, parce que munna i tɛna na to yen nɔ, maalankolonw tɛ n'i to yen. Ayiwa, e min fana kɛra sababu ye ka sutura donni don cogo in fana tuguni, e na kɛ sababu ye ka walicɛw fana fitinɛ tuguni, ka d'a ka sutura t'i la, i y'i fari lankolon bɔ. A fɔra ko sutura de, k'i k'i yɛrɛ kun sutura, mais e dayɛlɛlen don yɔrɔ kɔni, o ma ɲini fɛ dɛ. Wa nin dun ye Ala ka kumakan de, a ka nabi ɲuman ma dɛ, k'a k'a fɔ a musow ɲɛna, k'a fɔ muminiw musow fana ɲɛna, a n'a kira yɛrɛ denmusow ɲɛna. A ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la dɛ, e maa min dalen b'i ka limaniya la dɛ, o tuma k'i k'i janto sutura la, i k'a biri k'i fari fan bɛɛ lajɛlen datugu, k'o de hɛrɛ ka bon i ma n'i dɔɔnin ye. An b'a deli Ala fɛ, a faamu ko ɲuman, Ala k'o nɔgɔya ne ni aw ye. Amina yarabi. I b'a ye, silamɛmuso bɔli sariti la, k'i kana kasajalan k'i yɛrɛ la, o bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na yen nɔ. O ni sutura bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn gosi ɲɔgɔn na. Kasajalan min, n'i ye sutura biri la ka ban, kasajalan k'i la, e bɛ fɔ kare kɔnɔna na ka tɛmɛ, i bɛ taa sɔrɔ du joli joli tɛmɛnen ka bɔ, kabini i ye da joli bɛɛ tɛmɛ ka i bɛ taa sɔrɔ da dɔ bɛ yen nɔ, i panneau min kunna, kabini yɔrɔ jan dɛ, i parfum suma bɛ ka yen bɛɛ labɔ. Allahu akbar. Walicɛw b'u kɔfilɛ k'i filɛ. Hali musow yɛrɛ, an minnu ye muso ye, ni kasajalan in wulila ka ban, f'an ma nun ni lakili, a bɛ ka bɔ fan jumɛn fɛ, i b'a ye a tigilamɔgɔ bɛ fɔ hi, e silamɛmusotɔ, k'i k'i janto nin na dɛ, i janto nin na, ka kasajalan k'i ka fo kare ni kare bɛɛ ka suma min, o suma sama e nɔfɛ, bɛɛ b'a kɔfilɛ k'i lajɛ. O man ka kɛ. Seyida, i ka kuma latigɛ tɛ nin yɔrɔ in na, n'i m'a walanwala fana, dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ, n'olu fɛnɛ tɛmɛna kare ni kare, i b'olu fana suma jugu ye. Mun fɛnɛ bɛ fɔ olu ye? Sariya bɛ muso ye. Suma, subhanallah. A dɔw bɛ yen, n'u donna so kɔnɔ ka ban, a bɛɛ lajɛlen bɛ sin ka girin k'aw kun kɔrɔta. Subhanallah. O tuma, an bɛ dugawu kɛ, a faamu ko ɲuman, Ala k'o nɔgɔya. Musoya ko sanuya. Amina yarabi. Musoya ko sanuya, o bɛ sanuya ntanya de ko fɔ. Allahu akbar. O b'o ntanya ko fɔ. Sinon muso, n'i ka sanu ka ban, kasa gɛlɛn tɛ tugu i kɔ fiyewu. I jan b'i fari la fini na, i jan b'i farikolo yɛrɛ la. Ɛ, ngorongoro kasa bɛ bɔ min, Seyida? A ma nɔgɔn. Gorongoro kasa bɛ bɔ min? Kasa gɛlɛn ka jugu dɛ, a bɛ mɔgɔninfin bana. Mais komi i ko n ka nin yɔrɔ in walawala ka ɲɛ, n'o ye kasajalan yɔrɔ ye. Kasajalan mana kɛ ka ban, fo e bɛ ka tɛmɛ mɔgɔ min na, a tigilamɔgɔ ka dɔn k'a fɔ ko karisa kasa de ye nin ye. Parfum kasa fɛ, o de ti bɛn. Ɲɔ tɛ i kasa gɛlɛn kana da mɔgɔw kan, i kasa duman fana kana kɛ mɔgɔw kan. A bɛɛ lajɛlen, fɛn bɛɛ hakɛlama de ka ɲi. A kana dan sago. A kana dan sago. I bɔtɔla ka taa kɛnɛma ka i ka parfum buteli kongo i kan. Ka parfum fiyɛ ka dɔw bɛ parfum qualité 3, 4, 5, dɔw b'o de fiyɛ u ka bɔ se la. I yɛrɛ min jɔlen don, n'i y'u ye f'i bɛ kabakoya u la. Dɔw bɛ tasuma kɛ wusulan na, wusulan kɛ tasuma na k'u jɔ a kunna, u bɔtɔ kɛnɛma fo sisi bɛ bɔ u tulo dingɛ 2 fɛ. Ala ka nɔgɔya. Ka laban ka diɲɛ minɛ ni o ye, ka taa yɔrɔ la walicɛw b'i ye yɔrɔ mun na. Sinon i ye min fɔ kasa gɛlɛn ko in na, kasa gɛlɛn yɛrɛ bɛ mɔgɔ kunkolo de dimi fɔlɔ, o t'i bɛn. Muso, i kasa gɛlɛn, kana sɔn i kasa gɛlɛn ka da mɔgɔ kan, a ka mɔgɔw tɔɔrɔ ni kasa gɛlɛn ye. Wa kana sɔn fana i suma duman fana ka diɲɛ labɔ. I janto i yɛrɛ la nin yɔrɔ in na. Ka masiri damatɛmɛ fana fara o kan. Ka fini don, fini min bɛ n'a masirilenba don. K'i kɛ i ko dugalen. I ko dugalen. A dɔw bɛ kɛ i b'a fɔ jokɛri. Voilà, e y'a faamu. N'a tɛmɛna ka ban, e min ye muso ye kɛ, filɛko kelen tɛ e ɲɛ dɛ. E bɛ se k'a filɛ fo siɲɛ 10. Ala ni i bɛ fɛ k'a lajɛ. N'i ye sanfɛla lajɛ, i bɛ dugumana lajɛ, i bɛ cɛmancɛ lajɛ, i bɛ nin bɛɛ lajɛ ka ban. Muso, i musotɔ. O tuma yala sisan, an faw ka hakɛ to, olu ta bɛ kɛ cogo di sisan? O la an balimamusow ka sabali, u kana walicɛw fitinɛ n'u ka masiri dansagow ye. U kana walicɛw fitinɛ. I mana i muso ɲɔgɔn dɔ ye, e yɛrɛ min ye muso ye, walahi aw ka hakɛ to, i yɛrɛ bɛ jarabi a la, kuma tɛ ka taa se cɛ ma. Kira y'o de fɔ, a ko muso farikolo fan bɛɛ lajɛlen ye lebu ye. K'a farikolo fan bɛɛ lajɛlen ye lawura, ko fo n'a kɛra a tɛgɛ fura n'a ɲɛda ye. E y'i masiri sa, i b'a fɔ ko dungare tatɔ filɛ nin ye. I bɛ ye cogo bɛɛ lajɛlen na, masiriw bɛ yele yele, u bɛ biri ye. Kabiri bɛ wɔrɔ jan fɛ, i bɛ ka filɛ fo ka n'i se, ɲɛ de jɔlen b'i la. Hali ni mɔgɔ dɔ tɛmɛna, u b'u kunkolo kɛ tan walasa ka bɔ i ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Ne ba, i ye dan sago sa. E ye silamɛya kɛ propagande ye dɛ. E bɛ tila k'i disi gosi k'i ye silamɛ de ye, ka tila ka waso k'e ye silamɛ ye. E m'a faamu kosɛbɛ. Sinon n'i y'a faamu, i b'i hakili to ninnu na. Kira ka kumakan don. An k'an janto an fariw la. Maa dama n'an balikuyara ka ban, i kana sɔn bilen walicɛw k'i fari lankolon ye. Kana sɔn k'i ye cogo la. Silamɛmuso bɔli sariti dɔ ye k'i kana sɔn ka bɔ jahilimusow bɔcogo la. Kabako de ye nin ye koyi. I bɛna sɔrɔ ko jumɛn bɛ yan nɔ? Ladamu tanya de bɛ nin yɔrɔ in na yan nɔ. N'i ye denmisɛnnin dɔw bɔlen, n'u donna i ka du kɔnɔ, u bɔra kɛnɛma ka na don e ka du kɔnɔna na, e bɛ ɲininkali kɛ yala cɛ don wa walima muso don, ka sɔrɔ muso de don. A bɔcogoya yɛrɛ fɛ kɔni. I b'a ye a bɔra du dɔ de kɔnɔ ka na, mais a donna e ka ni position jumɛn ye, e k'o lajɛ bani. E yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ nin cɛ don wa, fa bɛ yen wa? A ba bɛ yen wa walima a fa bɛ yen wa? Nin bɔra ka mɔgɔ t'u ka so wa? E bɛ ɲininkali k'o la. I b'a ye a dɔw bɔra ka mɔgɔ t'u ka so dɛ. I b'a ye mansa dɔw yɛrɛ b'u kan ko joli mari par la sa. O ye tiɲɛ ye. Ala, o b'a sɔrɔ fini min b'a la, pantalon min b'a la, o jalen bɛ a la. Body min b'a la, o jalen don. Fini bɛɛ kɛlen don fenêtre ye. Fenêtre ye. Kɔ cilen don, ɲɛ cilen don. Ɲɛ cilen don. Ka laban kunkolo fana bɛ modèle la. F'i ɲɛ. I t'a dɔn ko cɛ dɔ yɛrɛ kuma tɛ ko, i t'a dɔn ko muso yɛrɛ dɔ kuma tɛ cɛ ma. I yɛrɛ bɛ kabakoya. A nana e min t'a nɔfɛ, i b'a filɛ, i tɛ fa la. N'i y'o ye denmuso nɔfɛ dɔrɔn, sira d'o ma dɛ. Ni e kɔni salen tɛ, i n'a fɔ o fa n'a ba bɛ cogoya min na, n'e tɛ ten ka ban, sira d'a ma, a kana nin denmuso k'a ɲɔgɔnna ye. Wa o bɔra du min kɔnɔ ka na, u bɛ masaw bɛ tila ka masaw de b'a san ka d'u ma sa, u yɛrɛ b'a sɔrɔ cogo modèle min na sa, Ala de b'o dɔn yen nɔ, an'u masaw an'u yɛrɛw. Mais a bɛna e min ta nɔfɛ, dan sigi a la, sinon i ta bɛ k'a ɲɔgɔn ko maa b'i taama ɲɔgɔn sɔn bɛ ta fo n'a kɛra ka cɛɲɛ ye. O la an b'a ye depuis ni ya jogo tiɲɛna. Jogo tiɲɛna, masaw tɛ ka fɛn bɔ denmisɛnninw ta la. U bɛ tila k'u féliciter ka fara o kan tuguni. Ayiwa, fini koronɔ, cɛ masiriw de bɛ don musow la bi, an bɛ don min na i komi bi, o de man ka kɛ. Silamɛmuso tɛ bɔ ni o labɛn sugu ye. Cɛ ka masiri, i man ka bɔ ni o ye. Y'a ye, wagati koronna. Ayiwa, baro ka di, baro a nafa ka bon. Hijabu kunkan hali bi, ani an ka balimatubaw, hali n'a sɔrɔ waati y'an ta an tɛgɛ ma kosɛbɛ, an ye fayida caman sɔrɔ. Silamɛmuso yɛrɛ bɔcogoya, silamɛmuso kan ka hijabu kɛ, sariti ni sariti minnu b'a la, ni lajɛlibagaw, siga t'a la, an ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ a la. An bɛ Ala de deli, a waleli, Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Nin yɔrɔ in na, hali bi, an ba Madame Hayidara, Tanti Hajara Tunkara, fo Sirifila duba duman na, an b'a dɔn k'a fɔ ale ka kɛlɛ a n'a ka wuli ka jɔ, o ye nin ye ko bɛɛ lajɛlen ka disabaw don, bɛɛ lajɛlen ka sutura ɲuman kɛ. Ayiwa, an ma ɲinɛ an ba tɔw kɔ, Tanti Fatumata, Tanti Ayisa, Tanti Halima, u bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. An ma ɲinɛ belebele yɛrɛ kɔ, sababu ɲuman hijabu ko ka sabati Mali kɔnɔ, a fɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ, Zamzamiyu, a ye baara caman kɛ o la. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn nin yɔrɔ in na ka ɲɛsin a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma. Hali bi, Ala k'a ɲɛmɛ u la. O la, an lajɛbagaw, foli belebele ye aw de ta ye. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka ɲɛmadali ko ɲuman na. An bɛ Ala deli, ladabu ani jogo ɲuman, hali bi, Ala k'o sabati an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka denbaya la. Ni de bɛ dan sigi an ka bi ladabu kɛnɛ in na. An b'a fɔ aw k'an bɛn sigida wɛrɛ nata. Shukran lakum wa asada Allahu awqatakum. Ma'a salama.